Mali kunnafoni jabaranin filɛbagaw an bɛ foli ni tanuni ko di aw kelen bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn ɲɛ b'an na ni wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw fo dante foli mun na k'a fɔ ko nin ye ɲɛfɔli kɛnɛ ni o conseil des ministres ye sa ladala ɲɔgɔn ye mun ni o bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ yan dɔgɔkun o dɔgɔkun nin ye o kɛnɛ sigilen aw ye yaasa ka se ka faamuyali o bonya cogo min na jamana kunkanko kibaruyaw la anw ka wuli ka jɔ kɔni bɛnnen don o ma. Conseil des ministres an b'a ɲɛfɔ aw ye ala kumabaw sa todunkan na faamuyali bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ conseil des ministres n'o ye ladala ɲɔgɔn ye sa ale kɔni a kɛnɛ sigira arabadon avril kalo tile 5 san 2023 jamanakuntigi ni o ye colonel Assimi Goïta ye ale kun bɛ kɛnɛ a ɲɛmaaya la fo ka taa se fanga ɲɛma ma Dr Choguel Kokala Mayiga ani ministre tɔw nin bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko conseil des ministres kɔni ni ale kɛnɛ bɛ sigi kuma o kuma ministre bɛɛ lajɛlen o kɔni olu bɛ kɛ kɛnɛ kan fo ka a danbɔ ni gɛlɛya ni minnu taara ci la walima ni minnu sen bɛ kɛrɛkɛ la walasa n'i ye tali kɛ n'i y'a jateminɛ minisiriso mun ni o ye ministère des affaires étrangères ye sa ni o ye minisiriso mun ka ca ɲɛsin don an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲa ɲɛnabɔ minisiriso o kɔni na sa projet de texte kɔni o jateminɛra ka sɔn kɛ o ma sɔn kɛra o ma sa mun bɛ tali kɛ accord la sa accord de prêt ni o ye juru ye sa juru mun ni a musaka bɛna don an ka jamana gouvernement la ni a signera Lomekaw fɛ yen nɔ mars kalo tile 30 san 2023 an ka jamana gouvernement ni banki belebele sa ni o ye Banque Ouest Africaine de Développement ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka dɛmɛ ani dɛmɛ ta ka an ka jamana énergie ni o ye kuranso kuranko koɲɛ ɲɛnabɔ cakɛda ye ka se ka olu dɛmɛ u ka baara la cogo min na baara bɛ se ka ɲɛ u bolo o de hukumu kɔnɔna la sa juru misɛnnin minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ énergie la sa ni maaw bɛ n'a bɛ fɔ maaw ma sa ko fournisseur olu bɛ juru minnu don énergie la ka se ka o caman ko olu sara ɲɔgɔn fɛ jamana gouvernement kɔni ni nin banki belebele in sa u kɔni y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka musaka kɔni ko o ta yaasa gɛlɛya misɛnnin caman bɛ yen nɔ o bɛ kuranko la an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka ban cogo min na maa minnu fana ni olu ka juru bɛ énergie la o juru ninnu bɛ se ka sara sarako ɲumanw na cogo min na yaasa kuranko a bɛ bɔ lixiya la a bɛ kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka fɛn ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ɲiyɔrɔ sɔrɔ a la cogo min na o de hukumu kɔnɔna la sa ni accord mun ni a signera Mali gouvernement ni Banque Ouest Africaine de Développement ni ɲɔgɔn cɛ wari kasabi mun ni a bɛna don an ka gouvernement la sa o bɛ t'i jɔ fo CFA wari miliyari 45 la CFA wari miliyari 45 o de bɛna ta sa k'a di énergie gɛlɛya misɛnnin minnu ni o bɛ maaw kan gɛlɛya misɛnnin minnu ni o bɛ énergie kan ka se ka gɛlɛya ninnu ko o ban cogo min na lafiya o bɛ se ka sabati cogo min na a fɔ fɛn min ma ko développement économique et social maaw ka tagaɲɛ musakaw sɔrɔli olu bɛ se ka ɲɛ cogo min na baara misɛnnin caman bɛ yen nɔ minnu tɛ taa kuran kɔ olu bɛ se ka ɲɛ cogo min na maaw bolo nɔgɔya bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka a ɲɛ o kɔfɛ sa fɔ fɛn min ma ko mesure individuelle ni o ye maaw k'olu sugandi sa k'u ta k'u bila jamana cakɛda belebelew la sa o ye nomination ye conseil des ministres kɔni maa caman kɔni nomera ministériso la sa mun ni o bɛ tali kɛ ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique la o maaw kɔni nomena yen nɔ o kɔfɛ sa ministère du développement ministère de la santé et du développement social ni o ye kɛnɛya ministériso ye maa dɔw fana olu nomera yen o kɔfɛ sa ministère de l'environnement et de l'assainissement o fana kɔnɔna la sa o maa fana nomera yen nɔ directrice générale des eaux et forêts ale nomera ni ale madame Kanute Fatoumata Kone ingénieur des eaux et forêts maaw kɔni nomera sa an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn kɔni ye ca belebele ninnu sɔrɔ sa an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ka a ɲɛ u bolo o kɔfɛ sa laseli kɔni kɛra mun ni a dara conseil des ministres tulo kan o bɛ tali kɛ ministériso la sa ni o ye ministère de l'industrie et du commerce ye yen kɔni sa laseli kɔni kɛra ka kuma da ministre tɔw tulo kan
kuma mun o bɛ tali kɛ gafe belebele la sa fɔ gafe min ma ko document du programme de restructuration et de mise à niveau des entreprises ni o ye gafe sa mun ni a bɛ entreprise belebele mun ni o ye usine baw ye ka se ka olu ka baaraw ko o ɲa olu bolo cogo min na ni gafe kofɔlen bɛ tali kɛ o la a kɔni yirala k'a fɔ sa ko o mun ni a gafe belebele ni a bɛ tali kɛ an ka jamana gouvernement ni commission de l'union économique et monétaire ouest africaine ni o ye union économique et monétaire ouest africaine ni o ye an ka jamana ni jɛkulubaw ye sa minnu y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma yaasa gɛlɛya misɛnnin caman bɛ yen nɔ ni o bɛ sɔrɔ entreprise industrielle ni o ye usine belebelew ye ka se ka gɛlɛya misɛnnin ninnu k'olu caman k'u ban cogo min na minisiriso kɔni y'a yira k'a fɔ minisiri tɔw ye sa k'a fɔ ko caman kɔni kɛra nin baara kofɔlen ninnu na sa baara minnu ni a kalifaru u la caman kɛra la usine caman bɛ yen nɔ minnu dɛmɛra u ka usine olu baarali la usine fo ka k'a daminɛ hakili jagabɔw la sa usine yɛrɛ kunkankow kan fo ka taa se dɛmɛ ani dɛmɛ ma formation ta fanfɛla la ni o ye ka dɔ fara kalan hokumu kan kalan kan cogo min na mun ni usine bɛ se ka taga ɲɛ ko o sɔrɔ cogo min na o de la sa i b'a ye k'a fɔ programme belebele in sa ni o ye ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka entreprise ba ninnu kɔni sɛgɛrɛ a wuli ka jɔ a bonyara kosɛbɛ dɛmɛ kɛra entreprise caman ye Bamakɔ Kayi Kulikoro fo ka taa se Sikaso ma entrepreneur caman bɛ yen nɔ minnu ni usine b'u bolo ni olu ye nin dɛmɛ kofɔlen ka a sɔrɔ hakili jagabɔ dɛmɛw b'a la fo ka taa se dɛmɛ masa mun ni o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ maaw bɛ se ka taa baara la cogo min na usine kɔnɔna la fo ka taa se usine yɛrɛ ka labɛnw ma ka taa se usine mana sigi yɔrɔ minnu na gɛlɛya mun ni o bɛ se ka sigidaw sɔrɔ ka taa se olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛliko ma ka taa se olu bɛɛ lajɛlen labɛnniko ma sa gɛlɛya kana na usine kɛrɛfɛmɔgɔw usine minnu n'u bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ maa minnu sigilen don u dafɛlaw la gɛlɛyaw kana na olu sɔrɔ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen na sa yaasa ka se ka usine ko k'a tɔ yakubaya an ka jamana kɔnɔ ni programme kofɔlen a kɔni ka wuli ka jɔ o bɛnnen don o ma minisiriso mun ni o ye ministère de l'industrie et du commerce ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sen na yaasa ka se ka ni dɛmɛ in ka se ka a ɲɛsin usine belebelew ma sa yaasa ni gɛlɛya caman bɛ yen ni dugudenw b'u sɔrɔ usine fana nɔfɛ olu na se ka duga cogo mun na ni gouvernement kɔni ale de bɛna ni musaka ninnu caman bɔ fo ka taa se usine tigiw yɛrɛ ma sa ka taa se partenaire wɛrɛw ma an bɛ dugawu kɛ ala ka a ɲa o kɔfɛ sa laseli wɛrɛ kɛra mun ni o bɛ tali kɛ ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique an ka sanfɛ kalanso minisiri kɔni ye a da minisiri tɔw tulo kan k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw kɔni olu sɔrɔla ni o bɛ tali kɛ tɔgɔ sɛbɛnko la sanfɛ kalanso dɔ la ni o ye sanfɛ kalanso a kɔni yirala k'a fɔ ko sanfɛ kalanso ninnu bɛɛ lajɛlen yaasa i ka don sanfɛ kalanso kɔni kɔnɔna la sira dɔw kɔni bɛ i bɛ tɛmɛ olu fɛ wajibi walasa ka se ka i tɔgɔw ko olu sɛbɛn ka kalan ko o daminɛ i bɛ tɛmɛ sira caman fɛ sira minnu ni olu kofɔlen don o sira dɔw bɛ tali kɛ tɔgɔ sɛbɛn wariw sarali la mun bɛ taa jamana yɛrɛ wagandi kɔnɔna la o dɔw bɛ tali kɛ kɔnkuru la sa ni o ye ɲɔgɔn dan ye fo ka taa se wari saraw ma sa jamana yɛrɛ kunkankow la o de hokumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ an ka kalanso mun bɛ yen nɔ ni o ye faculté des lettres des langues et des sciences du langage ye ni o bɛ Balulabugu kulu sanfɛ yen kɔni sa a yirala k'a fɔ ko yen kalanso in na gɛlɛya misɛnnin dɔw kɔni sɔrɔla tɔgɔ sɛbɛnko ta fanfɛla la kalanden dɔw fɛ o de hokumu kɔnɔna la sa o gɛlɛya misɛnnin ninnu yaasa ka se k'a jateminɛ gɛlɛya ninnu bɔra yɔrɔ min na maaw bilala ka taa jateminɛw la ni o ye vérification ye walasa ka lisi mun ni a kofɔlen filɛ nin ye k'a jateminɛ lisi kofɔlen kɔni sa a yirala k'a fɔ ko maa 102 ani maa 655 n'o ye 12 655 étudiants ye olu kɔni de enregistrelen don o maa kofɔlen ninnu na sa o kalanden kofɔlen ninnu na a yirala k'a fɔ ko 7527 ni o ye maa 70,000 ni 520 ni 27 ye sa olu kɔni de ka dossiers bɛ yen nɔ ni o bɛ ye olu kɔni bɛ service de la scolarité la
o de la sa i b'a ye k'a fɔ étudiant ni o ye kalanden 5000 ani 128 sa olu kɔni ni olu tɔgɔw kɔni inscriren no liste la nga olu ka musakaw ni a bɛ fɔ a ma ko frais d'inscription musaka mun ni o bɛ sara walasa i tɔgɔ ka sɛbɛn o musaka ninnu olu kɔni tɛ yen nɔ olu ma musaka ninnu ko o di o musaka kofɔlen sa o dɔ bɛ tali kɛ hali kalanden minnu ni maa minnu ni u bɛ ca la u bɛ fɛ ka dɔ fara u ka kalan kan ni a bɛ fɔ a ma ko professionnel fo ka taa se candidat libre ma olu fana bɛ musaka mun sara sa u bɛ t'i jɔ sefa wari 50,000 na san kɔnɔna la tɔgɔ sɛbɛn wagati o de la sa i b'a ye k'a fɔ olu caman bɛ yen nɔ minnu ni u ma o wari ninnu sara wa a caman bɛ yen nɔ sa minnu yɛrɛ tagara ni olu ye 1000 ni o ye 1000 ko o dɔrɔn sara 5000 francs o de hukumu kɔnɔna la sa i b'a ye k'a fɔ o bɛ gɛlɛya mun se jamana ma sa o bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn caman na mun ni o tɛ don jamana kɛsu kɔnɔ o de la sa minisiriso kɔni y'a jira k'a fɔ ni o ye sanfɛkalanso minisiriso ye sa ko plainte kɔni ni o kɔni déposera yaasa maa minnu kɛra nin ko in kɔni sababu ye sa ka se ka ko lato u la cogo min na k'u ɲini k'u ye o de la sa sanfɛkalanso yɔrɔ tɔw la a kɔni yirala k'a fɔ ko jateminɛw kɔni bɛna kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ni o ye vérification ye inscription ni o ye tɔgɔ sɛbɛn ka a koɲɛw bɛɛ lajɛlen jateminɛ walasa gɛlɛya mun ni a yelen filɛ nin sa ni ɲɔgɔnna wɛrɛ a kana na kɛ an ka jamana kɔnɔ nɔ tuguni gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ ko jateminɛ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ani fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan walasa ka se ka tiɲɛni wale kofɔlen ka se ka ko lato a tigilamɔgɔw la cogo min na walasa segin ka na kɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan ministère mun ni o bɛ tali kɛ ministère de la santé et du développement social la conseil des ministres kɔni a kun bɛ cɛ ni olu de ka laseli ye ka caya yen kɔni sa o bɛ tali kɛ coronavirus kunkanko kibaruyaw kɔni conseil des ministres kabini a daminɛla o kɔni kunkanko kibaruyaw la a kɔni bɛ da conseil des ministres tulo kan sanga ni wagati k'a fɔ coronavirus kɔni a bɛ hakɛya jumɛn na nin dɔgɔkun in na sa a kɔni yirala k'a fɔ ko dɔ bɔra a kow la dɔɔni an ka jamana kɔnɔna la yan nka jamanakuntigi ni o ye Asimi Goyita ye colonel ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko maaw k'u hakili to lakana fɛɛrɛw la kosɛbɛ walasa bana kofɔlen a kun na se ka cɛ cogo min na ɲuman na an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ o la sa ɲani an ka bɔ kumaso kɔnɔna la yan nɔ an bɛ laseli ni o ye avis ye sa k'o da an ka abonné bɛɛ lajɛlen tulo kan an ka ɲɛmayaso yɔrɔ ni o ye Mali kunnafoni ɲɛmayaso ye an b'a jira an filɛbagaw la sa k'a fɔ ko aw ka danaya kosɔn sa Mali kunnafoni jabaranin kɔni bɛ sɔrɔ plateforme caman kan o dɔ bɛ tali kɛ Facebook Instagram TikTok Twitter fo ka taa se LinkedIn ma nin bɛɛ lajɛlen na sa aw de ka danaya kosɔn n'i ye a ta k'a lajɛ YouTube kɔni kan sa an ka abonné ni maa minnu sɔgɔlen don a la sanga ni wagati o bɛ t'i jɔ fo maa 400 ani kɔ la o la sa Mali kunnafoni jabaranin ɲɛmayaso kɔni ko k'a b'a foli ni tanuni k'o da an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko fɛn maa o maa de bɛ yen sa k'a fɔ ko e de bɛ fɛ i ka jagofɛnw ka lakodɔn n'i bɛ fɛ i ka publicité ka kɛ i bɛ se ka wuli ka se Mali kunnafoni jabaraniso la sa ni an sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔkura ADEMA siège national kɔfɛ walima i ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye 76 65 63 82 walima 66 65 63 82 faamuyaliko ɲuman ko o da nin kan ni ne bɛ dan sigi an ka bi ɲɛfɔli kɛnɛ la conseil des ministres kunkanko nin ye a la kumabaw ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an m'a kɛ diɲɛ fan o fan a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma.